A'udhu billahi as-sami minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko furukɛ ni furumuso n'a bɛna furu kafoɲɔgɔnya kɛ dun, dugawu dɔ bɛ yen k'a k'o kalan. Ni cɛ y'a kalan o b'a ɲɛ, ni muso y'a kalan o b'a ɲɛ, n'a fila bɛɛ yɛrɛ y'a kalan yɛrɛ, den kɛra den. I b'a fɔ bisimilahi allahumma janibuna shaitana wa janibu shaitana ma rasaktana. N bɛ segin a kan. Allahumma janibuna shaitana wa janibu shaitana ma rasaktana. A kɔrɔ de, ala shaitana yɔrɔ janya ka bɔ ne ni cɛ la, walima ala shaitana yɔrɔ janya ka bɔ ne ni ka muso la. Ala ne ni ka muso mana fɛn min sɔrɔ nin jɛ in na, ala shaitana yɔrɔ janya ka bɔ o fɛ la. Donc nin y'a dugawu ye. Ala kira ko n'a tilala furu kafoɲɔgɔnya la k'a k'a fɔ allahumma la tajali li shaitana fi ma rasaktana nafiban. N bɛ segin a kan. Allahumma la tajali li shaitana fi ma rasaktana nafiban. Ko ala kana nin yɔrɔ di shaitana ma fi ma rasaktana nafiban, fɔ i ye ne ni muso garisɛgɛ fɛn min na sisan sisan kafoɲɔgɔnya la, n'o kɛra kɔnɔ ye, ala kana foyi di shaitana ma o la, a bɛɛ k'an ta ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ, ala b'i den kisi shaitana ni jinɛ jugu ni mɔgɔ jugu bɛɛ ma. Ala k'an kisi. A balimakɛ don Ali Sangare. Salamu alaikum warahmatullahi.